Bonjour tout le monde. Ne tɔgɔ Suleiman Diarra. Ne doctorant ye Moscou. Malien étudiant minnu bɛ na Russie ani stagiaire ne olu ka président kɔrɔ ye président sortant. Ça fait quelques années a bɛ san damadɔ bɔ. Malien caman bɛ a fɔ k'u bɛ na Russie tourisme na. Mais en réalité u bɛ na tourisme hakilina ye mais u tɛ segin. Parce que n'i bɛna tourisme na jamana kɔnɔ i bɛna wagati kunkurun dɔ de bɛ d'i ma i bɛna o wagati kɛ n'i y'o kɛ i bɛ segin mais u bɛna ni hakilina mun ye parce que mɔgɔ minnu b'u la na u b'a ɲɛf'u ɲɛna n'u sera yan soit u bɛ se ka to yan n'u ka visa touristique banna o séjour fitinin au maximum dɔw bɛ na 1 mois a tɛ 1 mois yɛrɛ bɔ dɔw ta 3 mois y'a jayanenba ye donc n'o o banna k'u bɛ se ka u ka situation régulariser alors que Russie ye jamana mun ye n'i nana ni visa touristique ye i tɛ se k'i ka visa prolonger pour que ka taa statut wɛrɛ la sauf si i ka bɔ i ka tila ka na ni visa type de visa wɛrɛ ye o yɔrɔ o ye première partie ye mɔgɔw kan ka mun faamu deuxième partie mɔgɔ minnu b'u la na comme ça fait 3 ans comme ça Malien caman fɛnɛ kun bɛ na yan n'u nana yan u b'a fɔ b'u profiter ka taa Europe parce que la Russie fait frontière avec la Biélorussie mɔgɔ caman m'u profiter ka don Europe donc o sisan yɛrɛ fɛnɛ mɔgɔ si tɛ se ka don yen sur cette traversée même mɔgɔ caman sara nin sira in kan mɔgɔ caman sara dɔw yɛrɛ sen tigɛra ils ont perdu leurs pieds dɔw banara kosɛbɛ donc ni minɛn'o la fɛnɛ i bɛ taa kaso ni fɛnw na hali sisan dɔw b'a kasow la laban in na u bɛ rêve de feere mɔgɔw ma parce que ceux qui font ça à hauteur caman bɛ Bamako caman bɛ Russie yɛrɛ parce que en général minnu bɛ Russie n'olu caman bɛ baara kɛ u bɛ miliyɔn caman minɛ u la n'u ye miliyɔn minɛ u la 1 million 2 millions voire plus u bɛ na n'u ye n'u nana ils sont laissés à leur sort parce que n'i nana 1 mois dɔrɔn i ka visa mana ban policiw b'i minɛ n'u y'i minɛ tu pars en prison n'i taara prison na i bɛ au minimum i bɛ 1 mois de kɛ prison na pour que i ka déporter i ka déportation aussi ce sont tes parents qui vont supporter les frais i somɔgɔw de bɛ billet san k'i déporter pour que des fois se tɛ mɔgɔ minnu parents ye état Russie bɛ billet san u ye mais ça c'est après un long séjour de détention i bɛ mun kɛ kaso la i bɛ se ka 6 mois ninnu kɛ voire plus donc après état bɛ se ka billet san i ye ni wale mun bɛ ka kɛ laban in na a conséquence ka bon parce que de 1 minnu bɛ bɔ yen u bɛ na u tɛ Russie kan yɛrɛ mɛn n'u nana u bɛ bila kanko faamuyalibaliya problème fɛnɛ bɛ yen fɔlɔ donc u t'a dɔn u bɛ mun kɛ u bɛ to yan baara fitininw na o baara u b'u to la polisiw b'u ye polisiw b'u minɛ u bɛ taa n'u ye kaso la parce que mɔgɔw ma mun faamu Russie tɛ i b'a fɔ pays ou i b'a fɔ France États-Unis ninnu i bɛ na ni touristiya cadre après i bɛ se ka yɛlɛ i ka statut bɛ se ka yɛlɛma i bɛ papier sɔrɔ non c'est pas comme ça k'i to Russie f'i ka bɔ donc minnu bɛ nin kɛ Mali la u tɛ yan réalité fɔ mɔgɔw ye yan réalité bɛ cogo min na a tɛ i b'a fɔ jamana caman yan ye jamana mun ye u ka sariya u kɛlen ka ba don a la kosɛbɛ u b'u ka sariya bonya donc une fois que i ka visa banna tu es dans des problèmes i bɛ se ka mɛn dogoli la mais i bɛ minɛ n'i minɛna i bɛ taa Mali la nin cogoya la donc depuis le Mali minnu bɛ nin kɛ u ka nin dabila parce que kasoko yɛrɛ o y'a conséquence fɔlɔ ye i bɛ taa kaso la i bɛ mɛn après i bɛ tila ka segin Mali la i yɛrɛ ye wari mun bɔ a bɛ tiɲɛ à côté de cela ça fait maintenant plus de 4 mois c'est très difficile touriste yɛrɛ n'i sera à Bamako yan u bɛ invitation de tourisme bɔ ka d'i ma avec leurs complices qui sont à Bamako les agences là donc tu pars faire la demande de visa u bɛ visa d'i ma maintenant i bɛ billet d'avion ta aller-retour i bɛ se yan aéroport la depuis l'aéroport u b'a ye k'i ka visa de touristique ye visa touristique ye u b'i lasegin donc n'u y'i lasegin i ka wari tiɲɛna parce que i tɛ se ka don Moscou donc minnu y'i escroquer k'i la na
u ma tiɲɛ f'i ɲɛna olu ka wari b'u kun parce que olu mago b'u ka wari de la tɔ t'olu ɲɛ sira la. Donc jamana an ka jamana bɛ gɛlɛya la, jamana mago bɛ surtout a ka jeunes na. Au lieu que mɔgɔw ka wari ni sɔnba ninnu ta ka a dépenser comme ça gratuitement, u bɛ se ka projet dɔ entreprendre Mali la minnu bɛ se ka u dɛmɛ Mali la yen, minnu bɛ se ka nafaba ɲɛ u ye, u bɛ se ka jamana wɛrɛw lajɛ quand même u ka Russie to ye touristiya la parce que Russie tɛ jamana ye k'i bɛ na tourisme na ka i to yan ka baara kɛ k'a fɔ k'i bɛ ko wɛrɛ caman k'i yɛrɛ ye parce que ani problème de don. Donc ne tun bɛ fɛ ka nin kuma de fɔ ni mɔgɔ minnu y'a fɔ aw ye k'a ka na Russie tourisme cadre kɔnɔ a kana na parce que u bɛ n'aw bila problème de la, u bɛ kuma fɛn fɛn fɔ a ye en général a si tɛ tiɲɛ ye. I tɛ se k'i to yan k'i bɛ taa espace Schengen na parce que u b'o fɔ caman ye, i tɛ se k'i to yan k'i ka visa de séjour k'a bɛ prolonger minnu b'aw la na u tɛ se ka baara d'aw ma yan. Donc Russie t'o jamana ye comme an bɛɛ ye maliyɛn de ye, ne yɛrɛ tout le temps mɔgɔw bɛ ne approcher même pas longtemps avant-hier ne intervenu na pour que ka dɔ labɔ kaso la. Donc ne o situation bɛ kɛ yan à longueur de journée c'est beaucoup. Actuellement même maliyɛn mun bɛ yan ko sans papier don a ka ca ni mɔgɔ 500 ye, voire ça avoisine, je peux même dire que ça avoisine les 1000 personnes. Ceux qui sont dans des situations irrégulières et beaucoup sont actuellement dans des prisons parce que actuellement même à wagati min na chaque jour arrestation mais chaque jour police bɛ mɔgɔw minɛ, chaque jour u bɛ mɔgɔw minɛ. Donc an ye maliyɛnw de nin wale ninnu tɛ maliyɛn danbe ye, an ka essayer an ka nin ko ninnu dabila. Agence kuntan minnu bɛ Mali la u kana u tɛ Russie réalité dɔn, u b'u to yen ka kumaw fɔ mɔgɔw ye ka mɔgɔw arnaquer. Mɔgɔ si kana na Russie ko visa de tourisme bɛ bɔ ka d'i ma i bɛ se ka ko wɛrɛ kɛ n'a ye, ayi. Ou bien u b'a fɔ aw ɲɛna ko visa de travail, nin si tɛ tiɲɛ ye, nin si tɛ tiɲɛ ye. Donc ne en tant que malien, en tant qu'un jeune leader, en tant que un jeune qui aime beaucoup la vie associative, ne ka conseiller mun ye jamana ko la o ye nin ye, an kana sɔn ka bɔ Mali la k'an bɛ na tourisme la Russie. Donc ne bɛ hakilina mun fɔ ka nin kuma kuncɛ, mɔgɔ minnu bɛ wari minnu bɔ k'aw bɛ na a ka wari tiɲɛ yan, a y'a essayer a ka investir Mali la, a ka ko caman kɛ. Donc n bɛ bɛɛ fo